Farafinna woroduguyanfan polisiw ni sigida ɲɛmɔgɔw y'a jira bi alamisa don ko maa 17 ni kɔ, denmisɛnnin 3 fana b'u cɛma, olu fagara fiɲɛ bagaji tewu-tewu fɛ. Sudan, dɔnnibagaw bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ walasa ka laadamafɛnw kisi ka sababu kɛ kɛlɛ min bɛ Sudan sɔrɔdasikulu ni sɔrɔdasi dɛmɛni teliya kɛlɛcɛw cɛ la. Niger, Joseph Borrell min ye jamana kokanko ni lakana politiki tɔnba ka lasigidenba ye ani duniya farajɛ keleyatɔn jamakulu ɲɛmɔgɔba kɔrɔ, taara bɔ Niger la alamisa don ko dɛmɛ kura bɛna kɛ ni dɔrɔmɛ miliyɔn 72 ye. Algérie, Tamgout fɛnɛ, Suisse Gruyère o ni Holland Gouda cogoyaw ɲagaminɛw ye, o kɛra bonyasɔrɔ yɔrɔ ye Algérikaw bolo. Tunisie, Sherif Zouaoui, san 30, ka yirifɛnw dilan i n'a fɔ samaraw ni bɔrɔw.